Balimao anyakuma très urgent. Balimao amboraka information tellement bado de soro et révélation bado de soro et maître Moutakatali, avocat maître Moutakatali, Amafoko, merci beaucoup. Malien et anga sora signima mounoune asimi ou gangabo armée kono. Général Abbas Dambélé, général Nema Sagara, ananga officier da nganama bane asimi ou gangabo Mali armée kono. Maître Moutakatali boraka et révélation bado kala. Malien mena kalam bela jelen kala menyon fait. Malien koga nani prévouye ali chini prévou masoro. Mena fem be kalan te fe ka dia ban folo ko yaro ukunye ereketi do don. Cour suprême kunyo rejeté. Ko jumene be koy ko fe Malien anga jenga kuma ina me folo. Maître Moutakatali ay mou sebe Malien be kalame ko radiation des militaires. Rendons compte au peuple malien de la justice censée être rendue en son nom. Maître Moutakatali koko Mali justice ye kewale munke kale bena ira Malien bela jelen kalaje. Abbas nine makakula. Oh, mounou Mali sharia tikela mounou me ka barajugu keka Assimi Goïta satisfait. Na ou sorobeta jahanama kono. Ima yi jamana imbe ka gelea do werete injustice de do. Ko en saisissant la Cour suprême du Mali d'une requête en excès de pouvoir au fait d'annulation des décrets de radiation visant certains militaires et gendarmes, nous savions qu'il n'existe que des issues possibles. Au lieu de requête d'eau, ici fladron et biseka ou des possibilités pour fladla. La première, conforme aux exigences de légalité, consistait à prononcer l'annulation pure et simple des décrets incriminés. Et ici, il faut mounier. Oye ka Assimi Goïta décret monta ka nunu gen amake tchie ka kran galoni ka e Cour suprême kumangan ka son Assimi Goïta ka Abbas nunu gen abo armée lata. Mais quand allez mettre Moutakatali avant faut Malien bekame, l'histoire va juger chacun. Par respect pour les hauts magistrats de notre pays, nous ne dirons pas que la décision rendue est unique, mais elle est assurément singulière et sans précédent car n'assurant aucune équité entre les parties au procès. Maître Moutakatali koko shera tikebaka ou ale tena kuma jugu fuma. Mouye ba kewale munke, kewale nyumante. En grosso modo quoi. Kewale nyumante wa Malien beya seri. Mali magistrat mounoume Assimi Goïta ko mietoyala. Mali magistrat mounoume Assimi Goïta ko galon tegela. Autisani ala mamolu. Ala ba bo ala ukoula. Djouya e fendon baliadi. Auka kalan. Assimi auka kolsala. Auka tlaka ka Assimi ka joigni. Ngalonka. Auka kalan hala ukungana kalan. Anga kuma tolame. En effet, au jour de la décision, les avocats avaient sollicité en vain la comparaison personnelle devant la justice des militaires radiés ou à tous les moyens l'accès à leurs clients conformément à l'article 7 de la Constitution de la République du Mali de 2023. Assimi yere Constitution misiki au article wolonvlana o ya ira kafo ni mogo mena chogo anaka avocat kanga nyonyi. Mali Assimi Goïta ye Mali justice kuruka bla poche koro mason. Maître Moutakatali koka avocat bla oni nema sagarani Abbas Dambélé ka nyonyi dien kono ou mason ou yuba. Mali oni dalembi yerla capitaine Ibrahim Traoré aye pelefu bo damiba contrôla. Togo président et damiba bla avion kono ka ke collier katadi capitaine Ibema parce que capitaine Ibe borani fendo de ye mogo daramina. Depuis Assimi Goïta ni numina domina aborani pelefu jubanye Malien ngena. Malien halala be klubena. Kata français domina tron parce que abado Malien te français fait. Aga pelefu yako parce que ko tuwabucha do yira la tron. Tuwabucha munke o maira Abbas Dambélé munke o maira. Abasi flou bolo kasola. Nema sagara flou bolo kasola. Koka avocat fananu nyaka da nyonga umaso.
unu somogo te ɲɔgɔn ye est ce que aw b'a kalama ko ne ma sagara ni Abasi nu alu nu somogo te ka ɲɔgɔn ye a bɛ da la ne yɛrɛ kuma dɔw mɛ n tɛ fɛ k'olu fɔ réseau kan Asimi bɛ fɛ k'u faga de bilahi o y'a ye n tɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ bɛ n tɛ fɛ k'o fɔ dɛ sinon ne ma dala ni dɔw salen tɛ Asimi bolo a y'a sɛbɛn a ka fɔ ne Seku Tunkara da fɔ ni wallahi mun filɛ Mali kunna maliyɛnw n'aw ma tila ka ne Seku Tunkara ka cɛ sigi ne kan ko n ye ɲamaden de ye n'aw ma tila ka fɔ ko Seku Tunkara ko ja k'i bɛ mun fɔ Asimi ma ko cɛ don ni o ma fɔ Mali in kɔnɔ kɔrɔ ne tɛ halala ye bilahi talahi aw tɛ nin dɔn wallahi mun bɛ Mali kɔnɔ a t'a dɔn a ɲɛ fiyɛlen bɛ sa bolo non hali Ala tɛ se k'ale bɔ a place la e kunfin den dagaran den ngo mɔgɔ dɔ de bɔra président la e kana sigi o place la awa don dɔ la e bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛna sigi o place la mais kunfin den t'o dɔn quand on est bête c'est comme ça ka i sɔrɔsi ɲɔgɔn lebu ta ko ka avocat dɔrɔn bila a ka avocat ɲɛ ka da kan Asimi Goïta ma sɔn parce que Mali justice b'o de bolo i m'a ye u nana n'u ka jugement min ye ko paramount la ko Maroko milliard dɔw suɲɛna l'ancien ministre Sera Kulubali ko u ye fɛn mun yira ale la k'a sɛbɛnna Kuluba di Asimi de Mali procureur ye bi Asimi de Mali magistrat ye bi mais magistrat minnu bɛ ka baara kɛ Asimi Goïta ka ni manamana ko na ka ban ka jamana sariya fɛ Donald Trump mɛ Amérique président ale yɛrɛ magistrat minnu choisi k'u sigi a ye décret dɔ ta u y'a ye a tɛ jamana arranger u ye décret in bɔ yen fo k'aw sa aw bɛ kun Faransi la Faransi ni Emmanuel Macron décision dɔ ta Faransi bi juge ni avocat bɛ bɔ n'a ma ɲi Faransi ma o bɛ bɔ mais anw fɛ aw ka magistrat kɛra miyɛtɔ a caman kɛra miyɛtɔ de hɔrɔnya tɛ danbe tɛ hali ni sara n denw k'u dusu gosi ni aw denw minnu bɛ ka nin baara kɛ n'Asimi aw denw tigɛra aw la aw kɛra bɔfu safu de bilahi talahi aw ka kalan ma fɛn ɲɛ u ye voilà des nègres qui ont étudié qui n'ont rien dans la tête cɛ ne tɛ se ka taa n ka kalan kɛ malangolo dɔ kana k'a bɛ ne guider ne tɛ sɔn a ma voilà la différence entre les aw fila minnu taara ka taa kalan kɛ aw ni minnu ye diplôme kelen u y'u ka jamanaw la avancé Amérique u y'u ka jamana la avancé Chine u y'u ka jamana la avancé dugu wɛrɛw la aw bɛ faden sagoya la miyɛtɔya la sarakadeli la présidentw nɔfɛ sɔrɔsiw nɔfɛ fanga la aw bɛ ŋunuma la hali u tɛ malo n'aw sara aw denw bɛ tigɛ aw la aw denw tɛ se k'u disi gosi n'aw ye parce que vous avez trahi votre passion mais a ye miyɛtɔya kɛ place min nɔfɛ magistrat kolonden minnu bɛ nin baara la aw tulo bɛ na dɛ a ye ni janfa kɛ miyɛtɔya min nɔfɛ aw bɛ sa k'aw musow to cɛ wɛrɛ bi aw musow furu sira aw kɔfɛ aw bɛ sa k'a ka mobili to cɛ wɛrɛ bɛ tila ka don a ka mobili kɔnɔ cɛ hadamaden ye ji ni bɔgɔ de ye sa hadamaden tɛ foyi ni ji ni bɔgɔ tɛ ka kafa ka yada i bɛ sa don min na i bɛ yɔrɔ dogo mɔgɔ dɔ de bɛ na k'o bɛɛ nettoyer e bɛ yɔrɔnin minnu dogo dɛ ko mɔgɔ kɔnɔ ye ko mɔgɔ bolo kana mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ de bɛ tila k'o jɛ k'i ta hali tɛ se k'a lamaga k'i bila kaburu dingɛ kɔnɔ toi tu es qui tu n'es rien ko mɔgɔ kalannen bɛ se ka kɛ tan ko olu ye mɔgɔ kalan e bɛ se ka kalan cogo jumɛn k'i faso i yɛrɛ ka jamana sariya k'i ban ka dɛsɛ k'o bato ka dɛsɛ k'i ka jamana ka sariya sɔsɔ nkalon kan miyɛtɔya kan natabadenya kan hɔrɔnkolondenya kan honte à vous magistrat kolonden minnu bɛ nin baara la walahi ala kana aw sani ala m'aw malo mais n'Asimi gɛnna don min na n'u y'aw sɔrɔ Bamakɔ kare kɔnɔ n'u m'aw jeni a ka kuma tu ni ala na kan sɔrɔsiw mana sɔrɔ maliyɛnw tɛ sɔn ma dɛ ni sɔrɔsiw y'aw sɔrɔ bɛ mugu ci aw la ni sɔrɔsiw Asimi gɛn don min na minnu b'a baara la n'u y'aw sɔrɔ a bɛ kɛ carnage di Musa Tarawele gɛnna don min na ministre contre nana k'u jeni an y'a ye cɛ hadamaden ka kɛ hɔrɔn ye sa o kuma n'aw ko non Asimi ma o kuma Asimi d'aw wolo wa cɛ ne mun bolo tɛ fɛn kunna ne ye ko Asimi ma non cɛ o hɔrɔnya de ye ne ye non fɔ Asimi ma Kuluba o cɛ o hɔrɔn hadamaden ka kɛ hɔrɔn ye sa aw siw jɛra aw bɛ ka taa retraite la k'aw ye magistrat ye aw bɛ miyɛtɔya la président nɔfɛ président mana na aw bɛ miyɛtɔya la o nɔfɛ ils n'ont même pas honte ka walidenw minɛ nkalon kan mɔgɔninfin de bɛ ka minɛ nkalon kan Mali bɛ cogo jumɛn bi est-ce que Mali bɛ ka taa ɲɛfɛ ou a bɛ ka segin de honte à vous an ka
maître Moutaratal ka fɛn kɔ ka avocat bila ka taga malien tɛ lajɛ a bɛ ka hadamadenw balu ka liberté la aw ka jugu ni terror ye mais Bina Jara ka mɔgɔ bɛ n'aw sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ n'u y'aw minɛ malien yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ fu n'a ma k'a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ vous êtes pire que les terror wallahi billahi aw ka jugu ni terroriste ye cɛ mɔgɔ bɛ injustice kɛ quoi terroriste de don quoi wallahi billahi non je suis très énervé face au refus opposé à cette demande. Les radiés n'ont pas su réfuter les faits, sans preuve a priori incroyables et contestables qui leur ont été reprochés. Avocat nyete duka, ou faw touye, ou baw touye, ou somoro touye, on est à la tche, alika Moussa Traoré. C'est-à-dire, Malien, est-ce qu'il y a un chinois là ou be mounu? Tche, alika Moussa Traoré to kasola, tchekoro bagayoro minale a somoro kumbayi. Tchekoro bagayoro minale avocat diru bema. Eh, Allah. Asimbeka moun qu'est-ce que chama skile nyabala, Mali présentement delikanike. Qui mine ko avocat dima, qui mine ki fatiye, qui mine ki batiye, ka firi de munu fle Mali kuna, jene akela sunguru tigala munu fle Mali kuna. Wallahi, nama klosi sans perembe biao ka dona kuluba. Des bandes de voyous. Magistrat colon de munu beka ni nous sur beka ne fra quoi déjà et puis nous y to kan fola abolo to kan foro ko ka abe fendo. Munu me fendo chinois on na kalanke Amerique ka tout ka jamana la avancer. Aw fadi sago, aw shiu jera. Quand vous êtes magistrat, vous avez kalanke France, Amérique, vous avez taille sigaga faso la kata aga faso janfa mietoya no fait. Honte à vous. Vous n'avez même pas honte. Mais asimi be gendomi, malin te samade, sorasu de beta marfa chaula, nama kaka shibon teke kono. Utauto ede. Adaka munu gaye sora munke sorasi muna sorasu de do. Ni nous brat dongo do magistrat colon de mieto de mumbe nou ya sorobo babo barala. Des voyous, des vagabonds, des terroristes. Ate fo aga jugal ni Bina Jara. Madame Balaka liberté là. Ils n'ont même pas honte. Bon. Fleur. La première conforme aux exigences de l'égalité consistait à prononcer l'aliénation pure et simple. En effet, voilà. Voilà. Maintenant, la seconde possibilité était le rejet de notre demande. Aussi paradoxe que cela puisse paraître, c'est précisément cette issue que nous recherchons. C'est, voilà. Car rejeter la demande de l'annulation des décrets de radiation, c'est leur conférer une validité juridictionnelle, une option judiciaire. Il est ainsi judiciairement acté que les militaires radiés redeviennent des civils avec toutes les conséquences des droits qui encourent. L'application du régime juridique de détention application aux civils. L'impossibilité de leur maintien dans les lieux de détention irrelevant de l'autorité militaire. Nayo kona u genga bossa koute sorasiya la, mais auto bla civilu ka kasola. Au koko abas d'ambelete sorasiye bli, kone ma sagarate sorasiye bli, mais munabu mara sorasu ka mara orola. Auto bla civilu ka orola, muna auto juge publiquement. Ni sorasiye munu gena général nema sagara général abas d'ambelete ko kaya ampi aya koku ou juge Malit à radio son une télévision so ka bon Assimi Goïta maso bon eko ke mogo mi mine ko ko juguye o ere ko ka tonga kuma eko ko te kuma malien aya taoula au kala pourquoi Assimi Goïta tout jugé balien beka ba kalama sauf flé abolikane flé ay abasi ne ma ni sorasi munu tun fefe gena au jugé malien ka munde bi ay boni prévouye ou kuma fait quelques coups d'état que dominant. On est marfa du même qu'on kata kuluba. Ayo bene kuluba ta kasara de la. Ou ka vocal de boraka ayo me kube faka kurita kaula. Aou ni ala na krache mo be kurita ke shigori la. O mo be kurita kidale la. Bon ni pratique munombe sena. Ni Mali armée faka de ka Mali armée démoralisée. Ali armée tali kele mandi Mali surasu yibi. Ima dugu bimbina. Abasi ni nema menana domina. Anye farabugu foro di perdi. Ayeta datu belaje. A Kerama me anye farabugu perdi si je ne me trompe pas. Au coffre anye dugu perdi au moment où tara non. Ay commence à euro perdi quoi. Parce que sera sous démoralisera. Allah. Asimi en fera. Ayang armée détruit. Shogeli mou fana kumba krefe. Ka togo ere dama mali moko shita do dagaran de ate foy do fali bole ba kungolo konana. Shogeli mou ya kalan jardin d'enfant là.
Docteur Choguel ko kala de Assimi Goïta ka maîtrise ka Assimi Goïta ka biberon douada ka tete ka bla jardin d'enfant da Docteur Choguel ko kala maiga da kalan ka bla jardin d'enfant da Docteur Choguel ko kala maiga da Assimi bla jardin d'enfant ku kalan kala kere mugu ni papier ta ku kala première année deuxième année troisième année sixième alu ma CP soro ko ayi ko lu kala docteur yisanno nta kalama nta do konta kalama no soda yara dongo be duguci naloma faratile naloma juguma ni naloma jugu yara doro abe duguci ala kan kisoma nta kalama nta don konta kalama no sona yere foi to la so ibo toyede uba yere bla to bi daga de kono Assimi Goïta ba to bi daga de kono bi malien beki sigi ni tiɲɛ ma tila ka di ne ma Assimi ko la o kɔrɔ ne ye ɲamaden ye bɛɛ ka sɛbɛn ka da ne bɔra kuma la donc maître Muntaka Tall a ye nin kuma nin de sɛbɛn a ye nin kumakan nin de sɛbɛn je pense que fin banna déjà attendez voilà donc et nous rendons un nouveau compte voilà. Quelle que soit la décision à venir, les responsabilités seront établies et assumées devant l'histoire. Et chacun prendra part. Ko fefe jabi fefe bebo. Ou ya demande tuguni kalangini ke tuguni. Kambe oro mina bi. Kouta blade. Avocat maître Muntaka Tall, chapeau à vous. Tchekara ma diun. Ama coup d'état d'abord ni kama kwa. Mogo de tara sa misridala. Ko fantam wa hake uka duma. Ko jamana ka jo chienka. Aw nana ye fanga aw na aw de jera ka fanga ta ni fuwar de nunu meta ali be ka mina do mina nunu ya aw de wole ne ni qur'ane che surasi ni kelima karakata ibe ka mine uye aw de wole ko M5 ga tugu ko ibe ka be mina do mina aya remarquer surasu tara arrestation fefe ke jamade kumbuko u kelima karia ku be ka sra aw kelen de coup d'état ke ya aw janfanti aw kelen de coup d'état ke vous n'avez même pas honte aw na onda ke ma ya janfa. C'est-à-dire que Ouma Kiun quoi. Mogo be janfa ke balmaya la ou, teriya la ou, djenyoya la ou, ala te barka douila. Blaise Fleni, Blaise Compaoré Thomas Sankara Diatta avec Tchoudi. Ibi dugo belati dugo alala. Voilà les réalités. Ibi dugo femme belati dugo alala. Mama au de maya be janfa. Ala yo barka di Bambi. Bet keraoula. Mais c'est clair. Fais-moi des fois, tiens-moi des fois, à toi, Borangono. Mais, Mali Shara Kolon Tegala Munumbe ka Assimi deme, Auti Sani Alama Umalu. Fona ka sorombe foloti tiendi. Anga Koïta la mea. Janfa be adam madim barka bandi abi barka banki ke mafui. Imala ile sanfe chukuchu. Ni dona ni janfa ka bana barka ti ka fuila hali ka wari ala be barka bwala ay janfa ka tui kuma do fo nya fo ma fo ka be horon kai filibi ka kuma la horon ti janfa ke fi wala horon ti janfa ke har no kere ka horon kanyo we horon bulungai horon mu mashite ke janfati saki kunsi ma kuna chogodi ibe kuma mi fo ita sabati ye lawru chamante ya lawru bele jirenji hal sebe kala ka fo nya fo ma fo ka be horon ka anga dube warsheni kan chogoti anga dugu be tagani ni chogoti jugu munun be ni ala ya ce jugwa irana kabin kun ala ka ci din da no bara an ku an kan ye soro ka soro ala kun mun mai an ku barake amitan anti tawroshi amitan yoroshi wodi kama an banka banan ni ni yoro dola ban naga koro de kwa wala kuma dolan ku be sanfe an jigina mugo kun dalin bana mugo baka kuma sai ka tigana barka kumbanga ko langa ko barka baga jigi e baka beke nyeni ni dabali kumo ya firgi tabuli note na kare nyeni mi e di yere nyeni na kare dabali mi yere de dabali do yere parce que yem mun ke amajiyalai ala boko de kololo bere pembere kuna no yi jamfai kuma ndale kirin yala mamun be ko setu yi ne edu kamara bayi ka jamfa kana suma. Voilà la réalité. Akambe, Malien FBB, France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warchi, Nord, Senweb application téléchargée. Na Senweb application téléchargée, Abenega corps modo urgent 10 € bena oya reta. Kofa baga banque information bedu. Aw somo we Malla Sénégal, Korbar, Cameroun, Aburga Orange Nuro tanu tokombe karantega na Warchi mabaso Orange Mana se place. Wagato jabe Warchi drome kele autasra na baga Senweb application fengeti. Drome kele autasra photo refleni. Voilà, ode kundo Akambe, ciao.